Nintani ambota ko di magazine mali filel ke bako bela jelema o bismillah ga kuna funu kene ga baguruba olu filani baguruba la fola sa amita do Russie kotigi mi bena le ka bara ko benendo fintigu fokata si jamana di ko ni to ko nyuma ko ni masa akoni nga bara si ko ni kera bara mi wati la bayna we ko ni ka deme meta ko di anga fintigi la ko ni ma barsabula ataki mi ko ni kelen fileni we ko ni fenchama ko ni obla kana wala sa chugumina anga fintigi la ko se yera deme no le tukumina amanda dula ko wala nambore amita anga dulanchilo ko nga ko ni ojurula anga dulanchilo fokata si uka kapiteni ko ni manu ive bisumai ale ko ni aka primu fokata si fenchama ko ni aya bangula wala sa chugo mina ko danga fintigila ka ma ku yere de menui ni attacking kon ko fe dabidula ko fina wala ka ku che kono war ka ko ni olu fe ni no sa cour pénal international ma ko ni ku be na ko da ko ni autour Côte d'Ivoire ale kon la samba flani mo ganduru sauna dabidula ko wala kuna funya ko ni odatu ko noy bismillah ko kura kuna fonu kene ka ina fonya fa baguruba la chugumina ataki ko ni kelen ko fe no yikul ma fatigi damiligo ko ni kumeka ataki ko ni ke fala cheka ko ni fi no na ko ni kera kuna shinno kera tarata ko ni nasa ogum ko nala Russie ko ni ale nantigu ka kutigi ko ni bara sindo blasinga wala sa chugum naka deme ka gadi fin anga fintigla ka ko ma no ko ni kera sababu ye ku ka panguru ko ni do blaka na be fuma ko LE 76 ko ni o fale ngumetete fenchama ko ni na mi ko ni chuna mali alere ko na la sa septembre kalo kletan shegi samba fla ani mugannani o media fo ko ni olu fesa mi ko ni chuna wati mina ko ni ka koli munu tuma kono no yeduni munu tuma kono ka beta ton tan kele ona bunyangu konna ton tan kele ko ni ka kun fambe dumuni un fukata si fura ko ni wala sa chugo mina mamunu kira jogin fe ni ko ina ko siku yere de mina dumuni ko ni wala sa chugo mina anga la gol de munu ko be no jana mi la gol doni ko siku yere de mina fukata si finti la ka to ko ma wa fena yere udisila kotiki ko ni no yidi wa ministère de la défense akoni aya lasi kaira ka fo kol bedde me nyonya ta olun mo ko ni ku jera ka bululi nyoko ma ko ni ke ko fukata fo na dama buila kul ko ni ka date bulla ol bedde me nyonya ta ka nyeshi o ma ko fulun ko ma de me ko mi ko me ga sababu ya ku de me ko sebe wa fena ko ni ma o ma ko ni ko ube ni ko na no burudi nyogoma bara nunu ko ni kadam ne malla fo anyanyo ango chama ku se manake de memi kata lakana ko fanfela kene ya ko fukata se jamana yere ka nyeta ko ni o fanfela ma kulube ni de menyo anya ko ni ota ko duma o ko ni ngera ko tigi ka kuma se unyi na mami black on kana ay kuma se mun duda wala sa chukum na ko se kanu lasi anga jamana maraba ko fene ko ma wa fene ya yira ka fo ku ka chesiri ko ni kubi na do faraka barsabula saili ko na la kuluma fatigi damili ko ni daga yoro keleme ni yoro ko fulin nda madoni ku ko ni kubi na chesiri ko ni o chaya ni yoro na wala sa chukum na ka ni ko nunu ko ni ka se ka abela jilin ko ni ka adala sa chukumina wa o ko ni o kelin ko fe Russie ko ni ale chake bonda mi ko dimbe sa no ka barabulo ko ni benindu jamana ale ko kan ko lara wel ko nyuma no Sergeng Lovroye ale ko ni afene kumara ani aga ananga kotigi mimbe no fene banga jamana ale ko kan ko ni lara we no Abdoulaye Diop yi ko kuma si on ko ni olunya na nyafe mi ko ni na uyo foli kan ko ni chamandi Russie ma wa kenya ko fukata se wala kana mimi kata ka nyishi malikonnala ni ani ubuka demenyo anya mitaka di ama wa fulika ko ni tara oku ko ni na nasrofe nambore yanga dula chila ko ni oluye de me feneta ka nyishi anga fintigla ko ma mi ko ni kera sababu yayi ka bo ive bisuma nale ko ni kapiteni anga dula chila ko ni kula Erdamado ataki ko ni kelin ko fesa ive bisuma ko ni ale lasilimina aya yira ka fo kale ko ni primo mun be ko lube duma bolonta ko bolonta nata primo mun kan aduma kale banala wala sa chukumina ka ta ka di finitigla ko ma oluka seku yere demeni aye tugumina deme ko nyuma ya yere ko ni ukonnala ataki ko ni kera sababu yayi kam ma chama ko ni olu jogi ogum konnala
maa caman minnu bɛ balonko yɛrɛ kɔnɔna na siraw kan n'o ye a tɔɲɔgɔn dɔw ye olu fɛnɛ caman kɔni u y'a ye olu fɛnɛ kɔni y'a fɔ k'u bɛ n'a ka exemple in kɔni ale nɔ siraw kɔni o taama wa u caman y'a yira k'a fɔ k'u caman k'u bɛ ban u ka primiw na ka se k'a ta k'a di u kɛrɛnkɛrɛnnen la a bɛ taa Musa Jɛnɛpu ka ko kɔni o juru la Mohamed Kamara olu bɛɛ b'a ko yɛrɛ kɔni na walasa cogo min na ko k'a ta k'a di finitigilakaw ma u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogo min na wa fɛnɛ yɛrɛ y'u ka dusumakasaya o yira u ka bɔlɔlɔ sira caman kɔni kan ni a dɔ bɛ fɔ ko Instagram caman y'u ka dusumakasaya kɔni o yira o yɔrɔ kofɔlen na k'a yira k'a fɔ ko ka tasibila kɛ maa minnu kɔni tora a ko la wa fɛnɛ yɛrɛ ko k'a ye k'a fɔ ko finitigilakaw k'olu balɔntɔnaw b'u kɔ su o ni tile k'olu mana dɛmɛ o dɛmɛ sɔrɔ ka d'u ma k'u na u k'u ye walasa cogo min na u ka se k'an ka jamana yɛrɛ kɔni bɔ ni kulumafatigi dameleke ko in kɔni k'o bɛɛ lajɛlen na an hakili kɔni ka bɔ a kɔ don n'a nataw la k'a fɔ kulumafatigi damelekew kun bɛ Mali ale yɛrɛ kɔnɔ waati tɛmɛnenw na. Ka kunche kɔnɔwarikaw kɔni fini sa bureau min bɛ n'a bɛ f'o ma ko Cour pénale internationale n'i y'a durusi ɲɔgɔn na a bɛ kɛ CPI kɔni ye sa ko olu bɛn'u ka da kɔni a tugu Côte d'Ivoire ale kɔnɔna la don n'a nataw la n'o bɛ taa san 2025 san kɔnɔna nin ko in kɔni laseli kɛlɛ kɔfɛ Amadou Coulibaly n'o kɔni ye porte parole ye n'o ye gouvernement kɔni kuma da ye kɔni ye sa ale kɔni bɔra ka lase kuma o ko kɔni juru la k'u y'a yira k'a fɔ k'u bɛn'u ka da tugu Côte d'Ivoire ale kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen na u sigilen bɛ yɔrɔ min na n'o ye Faba kɔnɔna n'o ye Abidjan kɔni ye sa ko dɔw bɛna tugu yen kɔfɛlen na ko barisabula ko nin yɔrɔ kɔfɛlen kɔni a dayɛlɛla depuis san 2010 san 2011 sanw na kuma sɔrɔ fangajaso min kɔni kɛra fo ka taa se bingali waleya jugu min kɔni kɛra Laurent Gbagbo ale kɔni ka ko kɔni o tile la min kɛra sababu ye ka jamanaden kɔni caman kɔni k'olu to a la k'u kun nan bɛ o kiti n'o kiiriw kɔni o tigɛli kɔni ale bolo ma n'u kɔni ka sigili kɔni o kɛra k'u ban ka bɛn san 2011 san kɔni masa o kɛlen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire kɔni k'ale yɛrɛ kɔni tun tɛ ni ko in yɛrɛ kɔni na min loi min kɔni ko kun tan bɛ avril kalo tile 18 san 2003 kɔni o sanw na n'o ye CPI ale compétence dɔw kɔni ko juru la sa wa ko yɛrɛ k'u kɔni sɔnna ma san 2011 ni a ka se ka sigi barisabula kama sɔrɔ ko wale minnu tun b'u ka dugu kɔnɔ a waati la dɛ ko ka se k'o kɛ wa fɛnɛ ko san 2013 o février kalo tile 15 kɔni na sa u ka jamana kɔni y'a ratifié walasa cogo min na u ka se ka don a ko yɛrɛ kɔni na sa u sera ka don statut de Rome kɔni ale ko yɛrɛ kɔni juru la ko o kɛlen kɔfɛ ko ni ko caman tɛmɛna u ka sigidaw kɔni la fo ka taa se u ka yɔrɔ caman kɔni o sera ka dayɛlɛ Côte d'Ivoire ale kɔnɔna la walasa cogo min na ka jamana yɛrɛ kɔni ta ka bila sira kelen kan wa ko bi kɔni k'u y'a yira k'a fɔ k'u ka compétence kɔni min bɛ taga statut de Rome kɔni ko juru la Côte d'Ivoire ale dugukolo kɔni k'a kɔni bɛna a ka datugu san 2025 kɔni o sanw na ka bɔ yen nɔ pewu nin bɛ dansigi kɛ bi an ka kunnafoniw na an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ko yira an filɛlikɛbagaw la aw k'an bɛn waati wɛrɛ